Balimao anyakuma très urgent et très grave. Balimao, billet dimanche 14 septembre 2025. Balimao, ala sago, général Nema Sagara, na photo flène, Maléon, abe sayani balouchere. Elle est entre la vie et la mort. Anya information de ce roman, anya irimer chamameka sara, ko général Nema Sagara, nanya ba photo lani. Ni Mali ser de renseignement, Moribo Kone, nous y a mené. Voilà, Moribo Kone, comme Kouya mené, Maléon, y a torturé. Aït les Kelenka Krikaralin, Bateseka Wulika Jo. Doko ka Sara, Doko ko Aikabe Komala. Maka Kelikan Mafo, mais Akabe Docteur Sola. Y a torturé di. Maléon Menanda do. Sari Menanda do, comment nous connaissons la Fanyana, Aka Famia. Anga do Kana Jamanaï. Maléon, Nefila Mali Retabolo Rema. Aramaden teka kafiria jusqu'à un certain point ka ningele ya fasuguro ta kanyesi musola surtout musola kama Malien et général Nema Sagara na photo fleni Malien ou ya torturé ni esse mogo yimene mais fait Malien beka kuma na mais c'est très important ni Mali ser de renseignement mogo yimene en majeure partie à Chamambi. Nous y menons torturer moral du mec qui a malembu à ketou. Malien bela de lenga ya fama mena kuma mfwa kuma nga galembi quoi. Malien nous y menons ube courant de imoyala. Malien nous y menons ube torturer qu'il a ka courant de ila ubi violé. Malien yo muso yen violé de anye kuma mume. Kuye muso yen kuya violé. Uya violé a jogina. Comment fera quoi? Est-ce que vous voyez? En même temps, on va torturer fana. Mali, moumeke malila, moumeke mali kaso, nous me mouna mokoka SE kono. Ali iyad agalita da mokoka. Ali amadou koufata da mokoka. Wallahi billahi malion. Iyad agali, c'est-à-dire que bina jaraki mine okaf sa komuri boko dega moko yimine. Nous yimine obi lebulu karte do daikam. Nimi kolosi ni bora ikarama de abe jakan quoi. Meka tien de fanyana. A chamana de, ma fonga be a chamana de. Lui meno bi torturer di. Ou ka torturer choya. Ou bi violer, an liye chaye ou bi violer. Wallahi. Niye muso fana ye. Niye chaye ou bi violer. Niye muso fana ou bi violer. A chamana. Ma fa be ma a chamana. Bon, niye muso inyada la je. Ay inyada njatimene. Ay inyada njatimene. Domina be botan chokwala. Ou ga soro ye dien ko be daka ou baflan de do fana de abe armée là abe Mali armée là aka abe ta sambina ni kola aya sari ni emiri drombe ni ga kashi kwa wallahi mana muso me sayani baro de che ame do de kala ka to anogale ngake pour le moment ne wala ka fonena moko kelente moko flate moko sabate Moko chama de ne wole ka fonna ko Nema Sagara ka sarubulu. Awa ube ka kodo fana ke u keleme kata Mali ser de renseignement moko keleme kata pasi u ka fausse pasi ndo créer avec des faux profils. U keleme kato pasi do créer. U tarabla pasi do sans fond. Ube ku ka vidéo nous préparer di. Ube fe ka fond, ube fe ka do Malien kunadi ko muso ya ere fakadi. Ou be fait koukuma ou defo. Naya me domi. Ala kana kede. Naya me domi ko Nema Sagara saradro. Asimi goita dafa. Ne tera do détail do kono ka fanyana. Ne information mi soro. Ne keni matlanga enquête la alibi. Ne tise ka confirmer nga sara yere. A fora na ka sara. Mesikaka. Mogo mu ya fona alute nyogondo. Alute bo dugu gelina. Mais il y a information wera soro ka foka kirikaralendu. Ka kirikarala ka kira ukono ka sara. Mais ka masa. Mais ka joginimbe. Parce que ou ya torturé ka violé fana. Mali on nebe ka ke Mali kono. Mais nama sima. Nama ki fala. Ama ke ibala. Iba foko se utokara donta bota parce que uma imena ka ki ibala bi aketo ko. Ou ma ki fala. Ou ma ki somokola. Parce que la race la plus inconsciente akacha farafi kuna de farafi bete farafi mainde farafi me kulena turu sera le madi ali
jatigɛ wale mɔgɔw kun bɛ ka kiralikaw faga wagati la 2013 malien caman y'i bolo fila croisé turu sere de sid la malien caman y'a dɔn ko ye farafin bɛ ten de o de to tubabuw taara ka farafin da mun kɛra muso in na min kale ala la ni ko y'a sɔrɔ wallahi bilahi Asimi Goita nin da faga mɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna dɛ a irimɛri bɛɛ fan bɛɛ ko muso sara a irimɛri bɛɛ dɛ ko muso sara o ko muso salen b'u bolo dɛ o de irimɛriw bɛ ka fɔ mais pour le moment ne tɛ confirmation di pour le moment parce que en réalité a kuma kɛnin bɛ ka fɔ k'a sara ko ne ma sagara sar'u bolo o de kuma bɛ ka fɔ ne ye mɔgɔlaba min ɲininka o ko ne ma k'a bɛ saya ni balo kɛ ni cɛ k'a ka situation c'est très grave u y'a torturé di n'a kɛnɛya mɛn don min k'a sara dɔrɔn u y'a faga di u ye kolangolo caman k'a la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na maliyɛn mɔgɔ minnu b'an kunna différence jumɛn bɛ ninnu ni différence jumɛn o de kosɔn ne bɛ dɔw sigilen ye an tɛ Mali jugu fɛ an kana an ka jamana la ne b'a dɔw sigilen parce que u ma k'i fa ni ba la ou bien u ma k'i kɔrɔmuso la ni Modibo Kone ka service de renseignement mɔgɔ y'i kɔrɔmuso minɛ ou bien k'i ba minɛ don min na o don i b'a dɔn ko ninnu ka jugu ni Amadu Kufa o don i b'a dɔn ko ninnu ka jugu ni Yadagali parce que caman bɛ yen caman b'u geli wa o t'a dɔn ni ye muso de ye ni ye dɔ de ba ye ni ye dɔ de kɔrɔmuso ye ni ye dɔ de dɔ denmuso ye awa n bɛ kuma kelen fana fɔ aw ɲɛna u ye lebu min da ni muso in kan n'u ye hɛrɛ sɔrɔ fanga in kɔnɔ aw n'a ye tunkaradenya ka fɔ ko ɲamɔgɔden tatɔ filɛ cɛ si tɛ muso lebu k'ala bɛ barika don i la cɛ muso leburukɛla a kɛra président ye o a kɛra dutigi ye o a kɛra mɔgɔ sugu ye mɔgɔ baara ye ka muso lebu a bɛɛ ni ala n'a kɛra cɛ a tigi tɛ sa ni ala m'a malo awa tigi ala b'a tigi barika ban de k'a jasi ni muso in lebulen min filɛ bolo ta hali n'a bilara hali ni ye ne mɛ sakara bila bi hali n'a bila bi psychologiquement a bɛ ja kan parce que u y'a torturé quoi Mali o ye tiɲɛnatigɛ kolonkolon te ni Mali service de renseignement mɔgɔ y'i minɛ u b'i mɔgɔya u bɛ courant de don la a b'a kɛ to u b'o bɛɛ kɛ mɔgɔ la u ye caman ka adamadenya don galama la quoi mɔgɔw bɛ ka sa u bolo SE la mɔgɔw de la ka sa u bolo SE la o fɛnw bɛ yen awa Bube Mayiga yarɔ muso a tɛ k'a fɔ ko ne ma sakara ka saya ko kuma tɛ ka fɔ an kana bɔ k'a fɔ ko a y'a yɛrɛ faga dɛ ala ka nin kana kɛ a k'a sara parce que komi a ma confirmer an tɛ se ka kuma fɔlɔ pour le moment mais kuma in kɛni bɛ sen na voilà ce qu'on attend mais minnu m'an kunna bi a bɛɛ ni ala tala cɛ ninnu tɛ hadamadenw ye awa ninnu malo cogo bɛ juguya dɛ awa ni ninnu bɛ gɛn Asimi malo cogo bɛ juguya ni Mali président bɛ taa ye a y'a sɛbɛnne da a bɛɛ ni ala cɛ ni kuranɛ cɛ Asimi malo yɛrɛ daminɛna déjà yɛrɛ parce que Bina Jara mun kɛ Asimi la a ma deli ka kɛ Modibo Keita la a ma kɛ hali IBK la ka IBK to fanga la nin ma deli ka kɛ IBK la awa jatigɛ Mali mɔgɔ ka décision ta Mali yɛrɛ fan bɛɛ contre la ka tila ka exécuter k'i bali e président ye Bina Jara da kɛ Asimi Goita la o ye malo fɔlɔ de i ma malo hali bi parce que i ye dɔ de ba malo tan cɛ bɛ muso in photo ye tan a ma digi e la a y'a remarqué o t'u ba fɛ danga den sirifu tɛgɛlen de mana nin ye a tɛ foyi tiɲɛ ye i ye maa ye a bɛ muso in ye tan a ma jaka a ma foyi tiɲɛ ye quel qu'en soit alpha an bɛ ka minnu kɛlɛ ko jatigɛwale mɔgɔw olu t'an ka mɔgɔ minɛ ka lebu ta o ne kɛra muso in na et puis u bɛ ka torturer de dɛ u bɛ ka Abbas fana torturer mɔgɔ caman de bɛ yen sɔrɔsi mun bɛ ninnu bolo officier mun bɛ ninnu bolo kaso la a bɛɛ mɔgɔ ɲɛnama de a bɛɛ faso jɔla de u bɛ nkalon ka tila ka nkalon muso minɛ nkalon kan u bɛ k'o de kɛ mɔgɔw la u ye Bube minɛ don min na Asimi Goita y'i kale ko Bube tɛ bɔ ko il va mourir ni kuranɛ cɛ Asimi y'a fɔ ani général Yamusa Kamara u y'a fɔ u yɛrɛ ka vidéoman ko Asimi ne ma fɔ dɛ Asimi yɛrɛ ka vidéoman de ko Asimi de Bube faga n bɛ n'o preuve yira aw la dɛ aw n'an ka jɛ ka lajɛ ko ni ma malien faga a de la tuguni ka Bube ni Shogel a ko ni Shogel mi kɔlɔsi ko mun ye Bube sɔrɔ ko bɛ Shogel sɔrɔ ni kirimo kelen de la ko kuma fɔ a ko ni Bube ko ni o video bɛ o n hakili la n ko video de ye nin quoi n filila video la quoi n bolo n ko video de bɛ n bolo quoi
Mamadawa Gassama Moufle Kasola Côte d'Ivoire, Fana Kumanifo. Voilà les réalités. Aïe, les gars, nous d'affaire. Quand on est mort, on côté Bessa. Crimo ya fo, aka viruman be ya fo. Donc, ma fila nya kor malien. Ne kenwe munya fo Mali justice mo nyana. Kasoge akara isigila Mali ministre de la justice akara au sigilengena. Boubé sara au makuma. Aywa, ni nema sagara ni koy nema sagara soro. Au fefe be nasimi bina domina ala ko Mali bla. A ben kouraneche nasimi bina. Au webe achama be Mali bla. Parce que moi vous voyez là parce que au skilling na ne ga tien de fois na wala bilay ne ba tien de fois na de au de shara tigui e uye muso mine ka foko muso be fa coup d'état ke muno oteta bla muno oteta ne ma sagaray muno oteta ne ma sagaray ka ta di critique la uma faut ka garder au boulot abas bu boulot tu wa kelina. Depuis nous menons Mali est retombé qu'à binga ta fait dit. Oui, jamana dénuement bekele. Oui, horon den bekele. Halala ou kolu kele kanani nyama deun yo kolu kana jamana defa awbulu. Jamana dengulon deun demunu ye dem baraka banin deun yang galon tegela deun ku kenyo nga kolu ka odeme. Parce que qui s'assemble se ressemble. Obéa dengulon kele dit. Parce que vous êtes malhonnête et indigne. On y horon tise ka ben. Awa te horon fana yi awa foka usa aw tobe maluka ta fedi ne ala na Mali te bi de wallahi Mali te bi ne ka soutien be armée malienne ali chini mais a benin korone che aw tise ka Mali mbobli c'est fini mais ka kuma fo mo te ka dalaw du ba deun de benen kan kuma fo mais du kolon den du fitini de ani sogolon de parce que do be u ba mu fa furu bon olu tise ka kuma nu famia o do fana be olu ta don ere de nte jugo la Korofe kone be kuma fo kone mo mame ko beta ne tatoué do ta ou mané famille de mo lu na famille mais mo do ben na mère di ou ben na me très bien ou be situation me kalama mais ils sont nés malhonnêtes. Voilà la vérité. Ils sont nés malhonnêtes. Ne yo kuma mu fo asimi binchoko be juga de Mali président betay aya seba okada ay lebu min dané masakaraka il va mal finir. Nama ke okoronte halalay a ben nga janate keche asime malo wera soro munga juguni bina jaratai aya seba okada ala ka tien bangi Mali ngono mbora ko kuma le fo Mali ndembe la jenna ni crime te crimier asimi yere wololo benge o ka vocali bora kay moko faka kita o tara kasola ay Mali ke aw yere sago fendi kay Mali ke ina fo o ka propriété privée di mais ala be tien bangi jamana ti totam wallahi billahi. Donc vraiment ode kuma mulu ka ira Malien dembe la jena Malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warichi no wala abe Sendwave application télécharger ka téléphone kononi Sendwave photo fleur abe Sendwave application télécharger na télécharger abe ne ka corps modo urgent 10 € be no ya reta ko fa baka banga information be du aso mo be malla Sénégal korbar Cameroun abulu ka orange numéro tanu to ko 40 ka na warichi ba so orange ma la sur place warichi go fla to do magle sara warichi go fla na sabana bara 1 € 14 2 € kime fla do ka be ciao.